Yelemane ale bɛ Kayi Kaɲaka fan fɛ ani Kayi cɛ o bɛ ti jɔ kilomètre 150 o ɲɔgɔn na. An ka finitigilaka minnu ni olu dagalen don yen dugu kɔnɔna la binkani filɛ ka kɛ ka ɲɛsin olu ka yɔrɔ ma majugu olu dɔw fɛ. Nka ko in yɛrɛ kɛra waati jumɛn na? An k'an ka seere fɔlɔ lamɛn. 5h30 wagati fajiri jigin kuma a bɛnna ni mugukanw de ye Yelemane ka gardikan ni surasikan fan fɛ n'o bɛ Yelemane dɔgɔtɔrɔso kɛrɛfɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya na aéroport yɔrɔ la. An y'a ye k'a fɔ bingalikɛla wale dɔw n'o ye maajugu ye u nana bin an ka finitigiw kan. A mugukan tora sen na fo ka taa se 7h wagati ma. A bɛ tila ka jira k'a fɔ tiɲɛniw kɛra. An k'an ka seere lamɛn. U ye tiɲɛni kɔni sɛbɛkɔrɔ kɛ parce que mobili dɔw jeni an ka finitigi dɔw ni tora la n'an ka faamaw ye. Ala k'u dayɔrɔ suma, Ala ka yafa k'u ye. Ala y'a kɛ an ka faamaw kɔni dugu jɛlen u ye kɛnɛ minɛ mɔgɔ ninnu kɔni y'u yɛrɛ ta u bolila ka taa ni Kɔjɛ ni Bandugula Kaɲaka zone kɔnɔna ye. Zone ninnu ni Moritani ka surun kosɛbɛ kosɛbɛ parce que yen dugulamɔgɔw bɛɛ y'a fɔ k'u ɲɛ b'u tɛmɛtɔ la u kun ka ca dɔɔni. Wulikajɔ ni cɛsiri min ko ni o kɛra Mali finitigilakaw fɛ o kɛra sababu ye ka dankari kɛ maajugu ninnu na u ka maa dɔw olu ni tora a la. An k'an ka nin seere lamɛn. Voilà, jugu fanfɛla la fana mɔgɔ dɔ fana y'a yira k'a fɔ ko y'a ye k'a fɔ olu ka su ta donc olu bɛ taa la. En tout cas u y'a attaqué kɛ ka bɔ dugu kɔnɔ ka sira minɛ ka taa tuguni vers Kaɲaka. En tout cas vers 8h 9h soit 30 minutes attaque kɔfɛ. Dugu minnu dɔw ni olu bɛ Yelemane a kɛrɛfɛla la o dugudenw olu y'a sɛmɛntiya k'a fɔ maajugu ninnu olu ye u bɛ ka fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ dɔ la. Kɔjɛkaw yira k'a fɔ k'u yɛrɛ Kɔjɛ. Kɔjɛ c'est à 12 km de Yelemane n'i bɛ taa Kaɲaka fan fɛ Nioro sira kan. Donc dɔgɔ kana k'u ka groupe ye u taara fara ɲɔgɔn kan ye. Bidon in a bɛ se k'a fɔ basigi nana wa? An ka nin seere in fana lamɛn. An hakili sigira parce que an ka faamaw y'u jɔyɔrɔ fa an ka finitigiw y'u jɔyɔrɔ fa. Donc riposte kɔni bonyana kosɛbɛ parce que marafakan tun bɛ fan bɛɛ i bɛ kisɛ sanfɛ fan bɛɛ an ka lakanatigiw y'u jɔyɔrɔ fa. Donc bidon in na Yelemane kaw kɔni hakili sigira n bɛ se k'a fɔ fɔlɔ. Kalo kelen kɔnɔna la nin ye binkani fila mun ni o filɛ ka kɛ Kayi mara la sabula hakili jiginna juillet kalo tile 18 tɛmɛnen na an b'a ye k'a fɔ sandarekaw fɛ nɔ mun ye an ka finitigilaka minnu ni olu fana ka dagayɔrɔ dɔ tun bɛ yen nɔ ayiwa binkani kɛra ka ɲɛsin olu ma. Isa Bakari Bacili ka bɔ Kayi VOA Bamanan o tɔgɔ la.